kira ba in fo ka kira barika da k'an fa n'an baw fo ka jamana ɲɛmɔgɔ fo ka jamana lakanabagaw fo an bɛɛ maliyɛn den de ne de t'a den ani baro den Dramane Dakɔrɔ Dunbiya diɲɛ ma ne Dakɔrɔ bɛ min fɔ ne ye halala de ye walahi n bɛ ka kuma min fɔ n bɛ ka halala kuma de fɔ fɛn min fɛnɛ bolo nin n bɛ n kale nin kan ka tila ka n kale Alahu Taala ka kuranɛ la Ala min ye kuranɛ da ni tiɲɛ nin ko Ala min ye kuranɛ da ne bɛ ka kuma min fɔ aw ye su na n'aw dalen bɛ Ala ko la k'aw dalen bɛ kuranɛ la n bɛ ka kuma min fɔ aw ye su na jagoya kuma tɛ jagoya kuma tɛ fɛn dɔ de bɛ yen diɲɛ maa bɛ bɔ a kalama fɛn dɔ de bɛ yen anw yɛrɛ b'a sabatiya diɲɛ fɛ o ye fɛn jumɛn de ye ni ne ye Solo ye n'o ye Basamake ni ne ye Solo ye n'o ye Basamake ne terikɛ n'o ye Bukari Sise o dɔgɔnin terikɛ de don an bɛɛ dɔgɔnin de don walahi ni Ala cɛ ne ni Alahu Taala ka kuranɛ cɛ ne Dakɔrɔ ne ma Solo kɛlɛ walahi ma Solo kɛlɛ ni Solo fɛnɛ dalen bɛ Ala ko la k'a dalen bɛ kuranɛ la ko kuranɛ ye tiɲɛ ye Solo de wulila bi a ye faamaw de ta ko ka na n deli k'a b'a dɔn tiɲɛ na ko fili y'a sɔrɔ Solo de faamaw ta k'u ka na n deli i bɛ se ka ninnu fɛnɛ sen bɔ u k'a dɔn ko tiɲɛ na parce que farafin ka kuma don voilà Solo de ye faamaw ta ko ka na deli kɛ k'ale Solo yɛrɛ tiɲɛ na k'a nimisa a ka kɛwalew la i m'a fɔ ten a ye Solo mun tɛ dɛ a ko awɔ i ye halala de Solo ne tɛ Ala ne tɛ kira ye ne tɛ Ala ye ne t'a kira ye Solo n bɛna fɛn dɔ f'i ye ɲɛnamaya ko ka gɛlɛn dɛ i bɛ ka boisson min min n'a y'a sɔrɔ ne de ko k'i ka na n ka so boisson min bɛ k'a min a ka n'i to yen n'a y'a sɔrɔ ne de y'i wajibiya k'i ka na n ka so k'i kana yafa deli fɛ i bɛ ka boisson min min boisson in ka n'i to yen n bɛ fɛ k'a ɲini fɛ n'a y'a sɔrɔ fɛnɛ i jagoyara ka na i k'a fɔ ne ma wajibi ne yɛrɛ de wulila yɛrɛ i yɛrɛ wuli yɛrɛ ka na i kelen mana dɛ i ni mɔgɔ joli nana ni mɔgɔ saba de nana maa sugu jumɛn mɔgɔ kama ni surasiw de nana c'est à dire diɲɛ mɔgɔ ka bɔ a kalama kuma caman fɔra nin ko in na kuma caman mɛnna nin ko in na n bɛna n ka kuma étape par étape ne fɛnɛ bɛ ka bɛna boisson in min a ka ye parce que fɛn min bɛ ne ni Solo cɛ o de ye balimaya ye o de ye balimaya ye ni n ko balimaya jumɛn bɛ n n'a cɛ ne yɛrɛ sigiɲɔgɔn ni n terikɛ ni n baden Bukari Sise o ka dɔgɔninya de bɛ s'a ma Solo bɛ tugu ne Dakɔrɔ kɔ don min Solo de ko Bukari ma ko tiɲɛna ni ko ne ka ko diyara olu ye k'olu ye ne kanu kojugu ko ne ka ko diyara u ye a ka d'u ye ni ne bɛ bɔ u ka gɛrɛ n na an b'a fɔ ten wa a ka d'u ye ni ne bɛ bɔ u ka gɛrɛ n na Bukari Sise y'a fɔ n ye n ko Bukari est ce que i dalen b'u la wa n ko parce que mɔgɔ man ɲi k'ale yɛrɛ dɔgɔninw don k'u tɛ se ka foyi kɛ an wulila ɲɔgɔn fɛ n'an bɛ bɔ ka taa arajo la Solo bɛ tugu an kɔ a ye filimeliw daminɛ ne yɛrɛ telefɔniw bɛɛ san ka d'a ma a ma kɛ ne yɛrɛ telefɔniw bɛɛ san ka d'a ma mais ne bɛ mun fɔ diɲɛ ba ye maninfin de man ɲi ne tɛ Solo accuser ne tɛ Solo accuser parce que komi i bɛ ko in duguma a ka girin Solo yɛrɛ ma diɲɛ ba de bɛ fɛ k'i yɛrɛ servir Solo ka jɛ la walahi ne b'a dɔn Solo bɛ kɔ min kunna a t'a mɔ k'a dɔn ko in ka girin Solo ma ko in a ka girin Solo ma Solo ye sudelikɛla de ye a yɛrɛ n'a ka sudelikɛ minɛnw de filɛ nin ye Solo n'a ka sudelikɛ minɛnw filɛ ko daminɛna cogo min fɔlɔ la u nana Solo yɛrɛ nɛgɛ fɔlɔ ko aw bɛ nin bɛɛ la Dakɔrɔ nɔfɛ a bɛ ka mobiliw san ka di mɔgɔw ma a bɛ ka motow san ka di mɔgɔw ma a bɛ ka fɛnw san ka di mɔgɔw ma ko aw yɛrɛ ta ye min ye a ma kɛ ten wa o ye jɔn ye o ye anw yɛrɛ dɔnnibaaw ye ko aw yɛrɛ b'a nɔfɛ a bɛ ka ko kɛ maaw ye a ye min kɛ aw ye Solo dimina o la a bɔra a ye video dɔ kɛ video min n'a bɛ kuma ne yɛrɛ kan fɔlɔ o don kama Madame Touré y'a wele ka sɛbɛn ka nin min kɛ i bɛ taa kaso la maa caman y'a wele a nana ne yɛrɛ fɛ a nana kun ɲɛfɔ n ko Solo ne bɛ se ka mobili san ka d'i ma n bɛ se ka moto san ka d'i ma n yɛrɛ kun ko n bɛna moto san ka d'a ma a ma kɛ voilà o fana kɔfɛ ɲɛ b'a la fɛn bɛ ne ni Solo cɛ maaw k'a dɔn ne ye wari de di Solo ma a ka n ka so porte dilan parce que porte dilanna de don sudelikɛla de don ne ye n ka wari de d'a ma a ka n ka porte dilan Solo ye defi kɛ ka na n ye wari bɛɛ sara wa n m'a bɛɛ sara i ka dɔrɔmɛ tɛ ne la ne y'a bɛɛ sara Solo n b'a ɲini fɛ Ala kama ni kuranɛ bonya kama
kana fɔ k'i nana deli kɛ k'i bɛ maloya est ce que n y'a bɛɛ sara wa n m'a bɛɛ sara. ne ka porte kuma ti o. porte wari bɛɛ dira ne ma. voilà an ye porte ko kuma kɔni fɔ. voilà ok d'accord o kɔfɛ fɛn min bɛ an ni Solo cɛ o ye maa jugu ye fɔlɔ maa dɔw y'a dɔn k'a fɔ Solo bɛ ne nɔfɛ u nana mun de kɛ u ye Solo pɔnpe de ko Solo ka ne ka client kunna tiɲɛ parce que client caman ye Solo ye ne nɔfɛ Solo yɛrɛ y'a fɔ client dɔ ye ko ne dɔgɔnin don caman ye ɲininka ko n dɔgɔnin don aw bɛ mun nɔfɛ parce que i tɛ se ka maa tugu i kɔ ka tila k'a fɔ k'i dɔgɔnin tɛ hɔrɔnya tɛ sɔn o ma ne de ko maaw ma ko n dɔgɔnin don ka Solo yira maaw la ko n dɔgɔnin don u nana mun kɛ u ye Solo wele ko an bɛ fɛ ka cɛ in bin an bɛ fɛ ka dɛkɔrɔ lebu an bɛ fɛ k'a bin donc Solo an tɛ se ka dɛkɔrɔ kɛlɛ an tɛ se ka dɛkɔrɔ bin f'e ka fara anw kan o ye dɔnnibaw yɛrɛ ye dɛ ani maa minnu bɛ yen n'u bɛ ko wɛrɛ nɔfɛ dɛkɔrɔko la Solo commencera a bɛ ne ka client wele kelen kelen a bɛ rendez-vous d'u ma a b'u su k'u bila diɲɛ b'a dɔn k'a fɔ o ko min ye anw sɔrɔ an b'o dɔn client caman murutila k'a sababu kɛ nin ko in ye k'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ ka baaraw ka ɲi mais ne ko n bɛ Ala de kɔ wa n bɛ to Ala kɔ kosa in na ko dɛkɔrɔ ye Solo minɛ ka taa bisi la ne ni kuranɛ cɛ ne t'o kalama ne ye hɔrɔn den de ne t'o kalama ne dɛkɔrɔ Beni TV ka page pirateli de sen fɛ Beni TV n'o ye Beni Daɲɔn ye ale de taara plainte don bisi la bisi mɔgɔw ka recherche de bɔra k'a jira ko Solo bɛ janfa la ani Fofana un certain Fofana u ye enquête kɛ u y'u fila minɛ u taara n'o ye bisi la a don kama bisi mɔgɔw ye n wele ani Beni Daɲɔn ko Solo min ye Beni ka page pirate k'u y'a minɛ k'a bɛ bisi la ko ne bɛ se ka taa wallahi n y'a f'u ye n ko n bɛ voyage la parce que n b'a dɔn ni Solo taara kaso la ne terikɛ de kɛra sababu ka Solo gɛrɛ ne na ne dɛkɔrɔ o tɛ dɛkɔrɔ ma hɛrɛ ye n ma sɔn u nana yira ko a dɔrɔn ne yɛrɛ ka plainte don Solo contre la n ko problème t'a la n ko n bɛna n ma sɔn billahi tallahi n ma sɔn ni kuranɛ cɛ ma sɔn Solo ye tile kelen kɛ u ko don min na k'u bɛna ka PV taper k'a bɛ taa kaso la a don ko tun bɛ faama min bolo diɲɛ ye gindo de ye ne ye min fɔ faama ɲɛ ani mun tɛmɛna ne n'a cɛ ne b'o to gindo la o de kɛra sababu ye ka Solo bila u ko bon an kɔni b'a bila mais enquête bɛ en cours parce que nin ye jamana ka ko de ye u bɛ k'i ka photo de ta ka mɔgɔw anarquer an t'a bila mais an b'u bila bi enquête bɛ en cours u ye Solo bila u ye Fofana bila Fofana yɛrɛ ne t'a dɔn n m'a ye ɲɛ la diɲɛ ma k'a mɛn dɛ a kɛra ten Solo bilali kɔfɛ n nana mun de mɛn k'a fɔra ko ne ye Solo minɛ ka taa bisi la Solo ye hɔrɔn den de ne y'a sɔrɔ ye ne ye bisi la ne yɛrɛ taa ne ye bisi la Solo Ala kama est ce que ne taara ne ye bisi la ne ma taa ni Solo ye bisi la an minnu ye faamaw ye awɔ se kana mɛn b'a ye an minnu ye faamaw ye ne ni kuranɛ cɛ ne ma taa ni Solo ye bisi la n t'a kalama ne ye fɛn min kɛ pour que Solo kana taa kaso la ne de b'a dɔn ne ye min fɔ faamaw ye ka négociation min kɛ faamaw ye pour que Solo kana taa kaso la ne dɛkɔrɔ ne de b'a dɔn wallahi ne de b'a dɔn mais ni ko tɛmɛna ni faamaw cɛ i b'o to gindo la Solo yɛrɛ ko k'a bɔra o ko kalama sisan i ma bɔ o kalama mais est ce que ne taara ne ye bisi la wa n ma taa ne ye bisi la Solo i ni Ala cɛ i ma taa ne ye bisi la i t'a kalama yɛrɛ voilà ne bɔra ko ninnu de kalama sisan i bɔra o kalama sisan o kɔfɛ a ye lamɛnɛ diɲɛ ma Bukari Sise n'o de kɛra sababu ye ne ye porte marché di Solo ma o de ko Solo ko tɛ se ka to ta k'ale de bɛna lebu parce que Solo ye wari minɛ k'a dun Solo ma sɔn ka porte dilan Solo ye porte départant kelen de dilan départant kelen a yɛrɛ sigilen filɛ Solo ye porte départant kelen de dilan porte départant in o de nana ne ka da la est ce que porte tɔ nana ne ye 840 000 de di Solo ma 840 000 n y'a bɛɛ sara k'a ban n ma sara bon ne b'a yira diɲɛ mɛn la o de tun bɛ ne ni Solo cɛ ka taa ni Solo ye 13e na o sɔrɔla Mayiga de fɛ Mayiga ye doyen de komi tɛmɛna ni Mayiga cɛ Ala de b'a dɔn kira b'a dɔn ne t'o dɔn Mayiga ni Seku ni Ayidara de y'a minɛ ka taa n'a ye u ye Jabate de wele capitaine Jabate a bɛ bisi la u ye Jabate de wele ko Solo tun bɛ Mayiga ko nin tɛna Solo ni Mayiga cɛ Ala de b'o dɔn n tɛ n da don o la Mayiga de ye Solo minɛ ka Ayidara wele ka Seku wele ko dɔ tun bɛ fɛ k'olu fɛnɛ escroquer ka fara client kan u kana ale ɲɛ b'a tigi la a bɛ taa n'a ye o don u taara n'a ye bisi la k'u to mobili kɔnɔ u ye Jabate de wele Jabate k'u ma ko su kora a ye n kɔnɔ
ko se ko no Jabate ma ko abala ka be fika décorer ka be ta yafa deli solo ko bo ay turu chen Jabate bo ay turu chen agata décorer fe ma soro maika ko ay ko alete yafa ma ko la ku ka tala bijila bo Jabate ko ay tala bijila nasala bijila aya kalifa do karsama eni ala che maika tara ne domina soro ne tara soro ini ala che ne tara bijila wa mase bijila de aya ko ke ka ba yese bijila biji mo ya bla parce que domina soro kuma nga defre solo yɛrɛ kirigara k'i bɔ k'i bi ko kirigirimasiyɛn b'a la bisi mɔgɔ ye n wele qu'est-ce que kirigirimasiyɛn b'a la ko kabini ne n'a ɲɔgɔn dɔn ne ma deli ka kirigirimasiyɛn a la mais jugu nana mun fɔ solo ye ko solo k'a fɔ ko tasuma dara sen kɔnɔ solo b'a dɔn ale ni kuranɛ cɛ tasuma ma da sen kɔnɔ solo yɛrɛ b'a dɔn ale ni kuranɛ cɛ solo sigilen bɛ a tasuma ma da solo sen kɔnɔ jugu nana mun fɔ ye ko solo k'a fɔ k'u y'a bugɔ ko fɔ bɛlɛ balabalala ka kɛ solo kɔnɔ solo ye hɔrɔn den de hali n'a tɛ seli mais a b'a dɔn ko bɛlɛma balabala ka k'a kɔnɔ mais au bɛɛ kɛra mun kama ka décor magotu tiɲɛ ko mun yɛrɛ bɛ k'o de fɔ k'an bɛ décor buruja fo k'a lebu jɛnna k'a magotu tiɲɛ e cɛ a ye mɔgɔninfin tɔgɔ tiɲɛ tiɲɛ kan sa tiɲɛ de bɛ se diɲɛ na walayi nkalon tɛ se est ce que a faamu na bɛ ba ye a bɛ ka question répondre i y'a faamu o kɔfɛ Mayiga dimina a taara so 13 min tigɛ ka na n'a ye 13e na 13e arrondissement na 13e mɔgɔ ye n wele ko n ka na papier signer ko n ka n ka plainte don n ka porte wari min b'a la ko n ka n ka plainte don Bokar Seko ko solo Mayiga taara so 30 min tigɛ ko n ka n ka plainte don n ko Bokari a yɛrɛ ka taa plainte don ne tɛ taa mɔgɔ si don ne fanga la u ye muso dɔ wele ka u ka ko dɔw ma Bokari bɛ se k'u ka ko dɔw ma ko parce que munna olu de kɛra sababu ye ka ne ka wari minɛ ka di Solo ma o muso fana taara plainte don Mayiga ka plainte kan 13e na mais Solo nana mun fɔ k'ale taara 13e na ko tellement que 13e mɔgɔ y'ale ye k'ale hinɛ donna 13e mɔgɔ la ko fo 13e commissaire kasira ko fo 13e mɔgɔw kasira Solo b'a dɔn ale ni Ala cɛ 13e mɔgɔw ma kasi mais a bɛɛ kɛra ka décor magotu tiɲɛ ne sɔnna magotu tiɲɛ ma mais Ala ko bɛ laban Ala ta de ma Solo sigilen filɛ a b'a dɔn 13e mɔgɔw ma kasi 13e mɔgɔ ye ne wele ko décor na papier signé mun ma n ko n bɛ voyage la parce que n bɛ fɛ ka bɔ ni saya kɛ n kana mɔgɔ la taa kaso la sinon a se bɛ n ye n bɛ taa parce que n joko don n ma taa est ce que n taara 13e na Solo i ni Ala cɛ ne taara ma se ne Solo Solo nana mun fɔ ko ne yɛrɛ bolilen don ko 13e mɔgɔ bɛ ka ne ɲini ko ne bolilen don mais ne ye n sigi o magotu tiɲɛ kunna o kɛra sababu ye hali ne ka kilan dɔw murutira ko décor bolila n ye n sigi o magotu tiɲɛ kunna ne ka kilan caman murutira ko décor yɛrɛ bolila décor tununa n'i y'o fɔ maaw ye maaw jo dɔn parce que u ka wari de b'i bolo o jigi bɛ tigɛ aw minnu ye faama ye a b'a kalama mais n y'o bɛɛ dimi kun parce que n b'a dɔn ko ka laban tiɲɛ ma o kɔfɛ Haidara ko a fɔra ko a ta filɛ n ko Haidara ko dɔ bɛ n t'a fɛ dɛ ko bɛ laban Bukari de ma Haidara ko bon n bɛ fɛ n ko mun kɛ n ko a ye taa plainte retiré Haidara taara plainte 3 bɛɛ retiré Solo nana mun fɔ k'anw sirankojugu taara plainte bɛɛ retiré diɲɛmaa k'anw sirankojugu taara plainte bɛɛ retiré k'anw yɛrɛ bolilen don n ko Haidara ma a ye dimi kun Haidara ko Solo na yafa deli décor fɛ a bɛna moto san ka d'i ma a bɛ n'i lajɛ k'i ka baara kɛ don min na ani faamaw dɔw nana yan k'u kana deli kɛ ko n ka marché d'a ma n ko si tɛ problème ye chantier tɛ ban ne décor bolo n'o de fɔ Solo bɛ ne dɔn kabini Solo ye ne dɔn Solo b'a dɔn kabini a ye ne dɔn ne bɛ so jɔ de la Solo b'a dɔn ne kelen pewu bɛ se ka kɛ Solo kɛ fɛn ye bilayi ne décor kelen bɛ se ka nin kɛ fɛn ye n ka so marché ne Adama bɛ kɛ fɛn ye i b'o kalama i t'o kalama donc diɲɛma ka n'i servi cɛ la bien vrai que Aya ye ne nɔfɛ ko n bɛ ne ni diɲɛ cɛ fo maaw k'a faamu kɛlɛ dɔ de bɛ yen ko ni baara bɛ ɲɛ wari ka segin k'u ka décor ko kɛlɛ bɔ yen dɔnnibaa dɔ nana Solo wele k'u ka taa lisi kɛ Solo yɛlɛla ka ne ka client ka lisi kɛ ka t'u sigi radio Gintan sanfɛ ka taa émission kɛ ko pour que ka décor ka client su ka bila la ka client muruti ka bila la n'o kɛra client bɛna ka mobile kari-kari u bɛna ka du ci diɲɛma ka mɛn dɛ Solo taara fo radio Gintan na ani dɔnnibaa dɔw taara hali o dɔnnibaaw yɛrɛ ne décor yafar'u ma walayi Ala ka yafa bɛɛ fana ma o kɛra su min kama a kɛra de ni émission kɛra Gintan na u ka client dɔw ka numéro ta dɔrɔn ka client minnu nana baara kɛ décor bolo k'olu recensé Solo de client bɛ recensé ko pour que client mana su ka bila la client bɛna ka so kari-kari u bɛna ka mobile kari-kari diɲɛma a y'a lajɛ dɛ mais n ye dimi kunna ne décor ne ye dimi kunna u taara émission kɛ Gintan na a tile kana se fo bi ma 13e mɔgɔw b'a dɔn wallahi degun min ye ne sɔrɔ ne b'a dɔn mais Ala ko jɔnni to tiɲɛ kan
ule ne ka kila mfefe muruti masini kila ne maya comme ne soro do soro dans kila fla de fe ngora kila ne yara kalama me flana segu nu côté u be ka war dira soro bolo ma soro ka war di ma go war ma di ma ina ni kila munu ye u ka war ma di ma bon faut ka fe do de ya maula mando de ko fo de ko ka bampeu ko dans 2 mois de ko be ba o ye sumu be sigi kamera ka kila le shuga blaka ka kila muruti ka blaka ko me prefu be soro mi amani che ne ka faranga parce que diama ni de ko no fe abeka che tonyo abeka ne de ko tonyo solo era fleur mina ayre ko chena ko yu beka ne bla ko ina ale era fleur mina potala ima fo ida na shuna le wule wa solo me fe no fie nyina ma yakono wallahi na fatini shila ne de ko tonyo na me menga tonyo to ala bulu wa nya fara ala fere ka yafa ne de ko deguna ma to ala bulu ala ka yafa wa ne de ko me fie wallahi billahi solo ne ni ala chene yafa ima ayen tonyo de ayen tonyo ayen na kila muruti ayen ga mugolangolo ayen ga mugojugo solo ne yafara ali appel direct mi nge réseaux sociaux ça fait ntulu mugo to fo mais est solo ba do o te chie ko est solo bo do et to do wa et to te chie ko wa donc solo anga bien na je te foshi salam alaikum solo ya fanya ndo la ayi je befe ni koy la kal yoro ciara be do fonna finalement ne retoro mi mu fotu ni malembe actualité di ko wakati ma mumbi ka kuma oka ka foka juguya ube ka foka pechi mais ni koy na ne réalité chama sura ina ko réalité chama sura ko ma ni fe ga ya fa mangani ko ina je kono ne ni toro le to gamna ne re ni toro le mais ne ko menta fo o tena ba antana kla ya juna ne be tay tu ne be tay tu e toro le ngera e ga ya fa man ne fana me mun ta do wala bo fana fo